Africa Production. Ibe bara min kɛra an bɛɛ de ɲabara Ibrahim Ibe bara min kɛra an bɛɛ de ɲabara Asimi Ibe tɔɔrɔ min kɛra an bɛɛ de ɲabara Abdraman Ibe tɔɔrɔ min kɛra an bɛɛ de ɲabara Ibrahim Ibe sɛgɛ min kɛra an bɛɛ de ɲabara Asimi Ibe sɛgɛ min kɛra an bɛɛ de ɲabara Abdraman Malfa jugu le cira ɲana Bomi jugu le cira ɲana Président Ibrahim Traoré nin bɛɛ de kɛra ɲana o bɛɛ la jɔn le sababu mɔgɔ jugu le sababu o bɛɛ la jɔn le sababu jihadistu le sababu o bɛɛ la jɔn le sababu terroriste le sababu Président Ibrahim Traoré militaire Aïta ni ko ye ko ɲa fɛ ni kɔfɛ bɛɛ ka ɲi bɛɛ ka ɲi ɲa fɛ ni kɔfɛ bɛɛ ka ɲi o bɛɛ la jihadistu kɔ an k'an faso to yen an ma sɔn k'an faso to yen abada wa an ti sɔn k'an faso to yen abada an ye sanfɛ cili kɛ ka duguma cili kɛ ka kɔfɛ cili kɛ ka ɲafɛ cili kɛ nin ko y'a bannen do pewu pewu nin y'a bannen do pewu pewu nin y'a jɔrɔna ko bannen do pewu pewu nin y'a tɔrɔna ko bannen do pewu pewu JM Boss ko jɔn le kɛra sababu ye Ibrahimu Traoré cɛminɛkɛ do Azimu Koita Malien denw bɛɛ dani b'i la Abdraman Tchani an ka taa ni ko ye militaire aw kana jɔrɔ banna pewu pewu Burkinabɛw nin ko y'a bannen do pewu pewu nin y'a jɔrɔna ko bannen do pewu pewu nin y'a tɔrɔna ko bannen do pewu pewu Burkinabɛw nin y'a bannen do pewu pewu Burkinabɛw nin y'a sɛgɛnna ko bannen do pewu pewu bɛɛ k'a fɔ amina amina yarabi bɛɛ k'a fɔ amina amina yarabi n ka foli bɛ Kamisa Zerbo ye n ka foli bɛ Tijani fana ye Badara Gang Plisi n ka foli b'i ye Fisa Lale JM Boss ka foli b'i ye Ibe baara min kɛra an bɛɛ de ɲabara Ibrahim Ibe baara min kɛra an bɛɛ de ɲabara Asimi Ibe tɔɔrɔ min kɛra an bɛɛ de ɲabara Abdraman Ibe tɔɔrɔ min kɛra an bɛɛ de ɲabara Ibrahim Ibe sɛgɛ min kɛra an bɛɛ de ɲabara Asimi Ibe sɛgɛ min kɛra an bɛɛ de ɲabara Abdraman